Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolon vla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Biye tarata ye novembre kalo tile 7 samba flani muga ani saba aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bolo sira kilin na bela jelenga mali kona ya ka takse mali ko kanama ambe aw bela jelen fola aka wakati o chugala kuna funi ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fondamne la biye anga ministri nyama no ye dokotoro shugella kokala maigaye kunu tene novembre kalo kile woro samba flani muga ani saba ale koniye deuxième session ordinaire de l'année 2023 au conseil des collectivités mo nika o baraka o nundo akara yoram nasa o de ye o daga yoram ni alebe institut consultatif o yorola mamunu tumi kene konnala sa o de ye anga ministre d'état ye ni o ye Abdoulaye Maigaye kataga se wasablo nyama fana ma ni o CNT no ye colonel la Maliki Jawiye nunu bela jelen kontumbi kene ale konona la ACCM nyama ni oye Mamadou Satigi Jakte ale folike ni ka nyeshi anga ministre nyama na ka jama olu yorola ka sababu yake unana ni kana uka bara koni damne ka oja ubulu. Anga présidence secrétaire général la ni ale docteur Alfousseni Diawara novembre kalo kile saba samba flani muga ani saba modibo kone ale koni ye Bamako ni Wagadugu tama asena kateme bo julaso o fe mi na kilometri beti jo kilometri keme shegini bi woro ani flani murumuru durula ni tama den yere konna na jamana saba bandri ni ka odini oye Mali Burkina Faso ale ni Niger ye koni jamana saba koni jamana kono den uluka franyon ka ni ka kele wala saka seka bamachi wale tiklamo nika ulu kele chugoya mina ale tako fe fena tuguni sa femi mouvement international de soutien du Mali mauye ni ale nyama e docteur Diawara ale ko ni fana ye jonjo nika o takadi anga chama fanga jamana nyama ale yorla ni oye colonel Assimi Goïta jonjo e metalike femi ka ode aka faso de nyuma ya ka nyeshi aka jamana ani farafina jamana o maka klaka folike ninka nyeshi ama chama fanga ale bara tabulo nyuma o konnala. Faranyon kan jekulu min be no ni ale nyeshine be kayra ye kalanso maw ulu ka orla ulu farala nyon kan bibliothèque nationale o konnala sibiri temenina ko ka da bela jelen kulu ka kren na sa mamun be no ni oye la kalso nyama ye ko kon bada ulu kulu ka fo ku lu na lere kemeni muga barabla ni ka o kena kan adamne kunu tenen kuna novembre kalo kle woro samba flani muga ani sabab to sena fo juma novembre kalo kle tan samba flani muga ani saba kalanso mun be no ni kayra itay sirabakan kasara min kira anga faba kon la samba flani muga ani fla o jabi koni o bora ayira la ka foko sirabakan kasara min na alikira ma ba fla ani ma keme shigini ma bisaba de beno ni ulu sirabakan kasara ka oke ma keme ni ma biduru ani shigin ulu bonena unina ma basaba ni ma keme woroni tan ani nani ulu jogina samba flani muga ani fla konala anga faba la yano ni safura koni ale bora sirabanka kunya nyemo ulu ka yorola.
Office radio télévision du Mali ani office radio télévision du Burkina Faso ale ni Niger ta ni teleso saba kɔni ye bolo ni ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ ka tila ka bolo n'o bila sɛbɛn ka o kɛ juma tɛmɛnen na o ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka bamaci wale tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ni kuma ɲɔgɔnya o sira ye an ka jabaraso ɲɛma ni o ye jɔnbele ye ale kɔni kumana wagatukaw olu fe yen k'a yira k'a fɔ ko nin bolo n'o bila sɛbɛn in kɔni ale kun ye fɛn min ye o de ye kunnafonidilaw olu ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na Mali ta Burkina Faso ale ni Niger ta ka se ka bamaci wale tigilamaw ni ka olu kɛlɛ kuma ɲɔgɔnya sira fɛ. Ni wagati na gɛlɛya bɛ maliyɛnden kelenkelen bɛɛ lajɛlen kan k'a sababu kɛ kurantigɛ banbali min ni a bɛ an kan ni wagati na kabi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuranko koɲɛw olu ma ni o ye madame Bintu ye ale kɔni bɔra ni ka layidu ta jamana kɔnɔdenw ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko gɛlɛya ko dɔ kɔni bɛna bɔ ale la a yirala k'a fɔ kunnafonidi sira fɛ ko kabini minisiri kɔni ale bɔra ni ka kuranko gɛlɛya kɔni k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko kuranko kɔni ni dɔ ma fara ale gɛlɛya kan ko foyi kɔni ma bɔ a la. An bɛ to kuranko ale hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ an ka sanfɛ kalanso min ni ale bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ni o ye faculté ye olu maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuranko kɛlen bɛ sababu ye ni ka olu ka kalan kɔni ka o yobo yaba k'a sababuya kɛ olu ka lakɔli karamɔgɔw kɔni bɛ kuma bara de la ni o ye micro ye walasa ka se ka kalan ni ka o ɲɛfɔ olu ɲɛna ni kɔni kuran kɔni tigɛra wagati min na olu ka lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ kɔni tɛ don ka kalan ni ka o kɛ olu kunna k'a sababuya kɛ ko kuran kɔni o tɛ yen nɔ nin kɛlen don gɛlɛyaba ye kalandenw olu ma min yɛrɛ n'u bɛ k'a yira k'a fɔ ko ɲɛ ka ɲini a la ko n'o tɛ kɔni a degun bɛ ka bonya. Alama hinɛna Amadu Tumani Ture la ni maliyɛnden bɛɛ b'a wele ko ATT kɔni ale tanyana novembre kalo tile 10 san 2020 turkikaw ka jamana o kɔnɔna la k'a si to san 72 la Amadu Tumani Ture kɔni ye a bolonɔ ni ka o to politiki ko koɲɛw olu la an ka jamana ni Afriki jamana bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la juma nata n'o bɛ novembre kalo tile 10 ma san 2023 o bɛna kɛ ale ka san 3 taɲani ɲɛnamayali o ye kalonya k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture kɔni ale bangena novembre kalo tile 4 san 1948 moptikaw olu fe yen nɔ. Bi sɔgɔmada in na novembre kalo tile 7 san 2023 serebolamaw ka sira fɛ o y'a yira k'a fɔ ko an sɔngo ale bɛ Gawo o mara la ko maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka arajo kumakɛla dɔw ni ka olu sɛgɛrɛ an sɔngo ale ni Lamzanga ni ɲɔgɔn cɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni nɛgɛ kaɲa 7 wagati sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa la u kɔni tun bɛ ka u kunda Gabero sigida o ka Gabero ale bɛ Gawo o lamini na u tun bɛ ka taa baaradege o sira o de fɛ o de la sa ni maa ninnu kɔni kelen ka bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ ni wagati n'a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni o bɔnɛna ani na maa 2 tɔ u ye olu jaso ni ka taga ni olu ye u ka tila k'u ka bolimafɛn ni ka o tiɲɛ a laɲinina jamana marabagaw fɛ wa wala sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka maaw n'u bolilaminɛw ka se ka olu kisi cogoya min na. Sidiki Kuyate ni ale ye yɛrɛwolo debut sur rempart kumalaseba o ye n'ale yɛrɛ kɔni bɛ kasobon o kɔnɔna la ni wagati na a kun laɲinina k'a fɔ ko ka waati kunkurun labilali ka o di a ma ni jɛ yɛrɛ kɔni tun kɛra ni o ye kɔfɛ kɔni fɛn min ye nɔminɛlikɛlaba ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma jɛ ni a ka waati kunkurun labila o ye u seginna ka taa bila kasobon kɔnɔ a nɔ la. Novembre kalo tile 5 san 2023 su nɛgɛ kaɲa 2 o wagati maa marafɛntigi dɔw kɔni fana ye bingani wale ni ka o ta ka kiɲa commissariat de police ka o sɛgɛrɛ min ni commissaire Bakari Kone n'a ka cɛdenw kɔni ye ni maa ninnu ka tɛlɛ wuli u la u bolila ni ka u kunda tela kungo kɔnɔna o kan a kɛra sababu ye sa ni kɔni maa ninnu u ye u bololaminɛ dɔw ni ka o minɛ la nka maa kɔni ma jogin bololaminɛ fɛnɛ o ma tiɲɛ. Dugutaga bolimafɛn dɔ ale yɛlɛnna mugujugu kan juma tɛmɛnen novembre kalo san 2023 bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛnna mugujugu kan Jalasagu dugu o de la ale ni Tori ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu ko fɔlɔ nin bɛ Bankasa o lamini na Bankasi ni bɛ Mopti mara o la a kɛra sababu ye ka maa 3 ni ka olu bɔnɛnu na maa 16 olu joginna maa minnu joginna maa 16 la sa maa 4 bɛ olu la olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna. An bɛ
bita ko kan kibaru la an bita Cameroon kaw ka jamana o kɔnɔ la finti gansa maa 16 olu kɔni fagara juma tɛmɛnen tila fana to duna waati min na sa kɔrɔgɛlɛnjinɛ tigilama olu fɛ ni o ye Boko Haram ye a kɛra u ka jamana kɔrɔya fanfɛla o la a yirala ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. An bita Gana san 2024 kalafili bolo dalen do ni wagati na Gana ka ulu feno u ka vice president ni o ye Mahamadou Bouamia ale de kɔni sugandira ni ka kɛ parti au pouvoir o cɛbɔ ye. Mauritanie ka ulu feno tungarange maa 15 minnu n'ulu ye wɔlɔfɔ ye ulu fɛnɛ kɔni fagara jisira o fɛ u ka jamana kɔrɔnya fanfɛla o la. Ka kunnafoni datuguni Laginɛ jamana o ye u ka jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Musa Dadisa Kamara ye ale ni colonel Musa Ceboro Kamara ani Blaise Gamu ni maa ninnu kɔni de y'a laɲini ka boli ka bɔ kasobon o kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen sɔgɔmadafɛla o la u kɔni bolitɔla sa tɛgɛ kɔni sera ka da ni maa ninnu kan ka tila ka u minɛ ni ka u lasegin kasobon o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garzɛ kɛra nin kunnafoni damanan de bi ni k'a da o kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye ni wagati in na tɛrɛ min tunga lafiya bolo banawɔrɔnikaw fɛ tɛrɛ in kelenkelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de ye Cœur sur 20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo o kalo euro wari 573 kalo 12 ma walima kalo 18 euro wari 382 tɛrɛ ale ye $4,100,000 ni kila tɛrɛ sara la tɛrɛ papier ale bɛ kɛ i ta ye aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.